Biye alamsa ye Muharram kalo tile 2 hijira 1445 ni duuru la k'aw fo ka waleɲumandɔn anw sugantili la o kama an b'aw bisimila ɲɛta ka kunnafoni bulon kɔnɔna na bamanankan na aw ka bi kunnafoni bakurubaw filɛ nin. Agence nationale pour l'emploi n'o ye ANP maaw ye olu ye u ka kalo wɔɔrɔ kunnafoni di u ye a ɲɛnɛmaya bi alamisa sɔgɔmada in na min yɛrɛ bɛnna juillet kalo tile 20 ma u yɛrɛ ka jabala kɔnɔna na. Walasa ka se ka ɲamanw yɛrɛ lasago ka ɲɛ min ye ɲamanbɔnyɔrɔ kura a n'a bayɛlɛmayɔrɔ o kɔni bɛ ka jɔ Bamakɔ Medinɛ kura a yirala k'a fɔ sa ko yɔrɔ in kɔni bɛna ban ka bɛn utukalo tile 30 nata ma. An ka jamana kɔfɛ kunnafoniw na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Keniyakaw fɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ ekɔliden 140 olu de kɔni bilala ka taa lapitani bawo a yirala k'a fɔ ko kɔni ye ji min ni poison bɛ a la. I n'a fɔ an da magara la bakurubaw la cakɛ bonaso min ka baara ɲɛsinen don baarakow yɛrɛ laɲɛnabɔli ma anw yɛrɛ ka jamana kɔni kɔnɔna na n'o ye Agence nationale pour l'emploi ye n'u k'a ma ko ANP ye bi alamisa juillet kalo tile 20 san 2023 olu kɔni ye kunnafonidilaw dalajɛ u bɛ to ka kalo wɔɔrɔ kunnafoni di min kɛ sɔn o yɛrɛ hukumu kɔnɔna tun don u yɛrɛ jabala la Bamako quartier du Fleuve kɔni na a yirala k'a fɔ sa ni siɲɛ 14nan ye ni o bɛna kɛ kunnafonidi ANP maaw fɛ o dun kun tun tɛ dɔwɛrɛ ye walasa ka se ka maaw yɛrɛ kɔni ladɔnniya min kɔni ye baara ɲininaw ye ka taa se min kɔni ye malidenw yɛrɛ kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye u yɛrɛ ye baara minnu boloda walasa san yɛrɛ kɔnɔna na n'o yɛrɛ bɛnna programme de travail annuel n'u k'a ma ko PTA 2023 de l'ANP ye u yɛrɛ kɔni ye baara minnu boloda ka se ka o yira maaw yɛrɛ kɔni na an ka jɛ ka nin cakɛ bonaso in yɛrɛ kɔni maa ɲɛma n'o ye monsieur Ibrahim Aga Noke an ka jɛ k'ale lamɛn. On est en premier semestre sans bafla ni mugani saba et au kumna résultat mo enregistré en fait niya ta kame anga plan de travail annuel la biula ni fla de exécutera ou en cours d'exécution et domaine d'intervention ANP ou à domaine d'intervention emploi salarié il y a ta placement mon kera donc emploi salarié oui mon salaire sur nous placera entreprise en fait comment ça va ani biulo là ani nani et appui à l'économie sociale et solidaire anga activité génératrice de revenus utara emploi bakelin ani segi en bec enregistrement des 600 personnes contractuelles ministère ani personnes morales société contractuelle avec l'aménagement donc l'ensemble on bec enregistrement de que enregistrement après abi analyse beke mais até qu'en fait donc ambe enregistrement drone de que donc bife ka brefo vous voyez que personnel ANP bien ou pour la disponibilité là pour l'enregistrement tous les jours ouvrables aux heures ouvrables. Ɲama lasago yɔrɔ kura dɔ kɔni bɛna sigi sen kan ka bɛn utukalo tile 30 natɔ ma Medinɛkura ni Ala sɔnna ma a yirala k'a fɔ sa ni ɲama lasago yɔrɔ in kɔni a bɛ ka jɔ fɛnsɛn min kan o de bɛ taa fo mètre carré 2000 ani 800 ɲɔgɔn bɔɲɔngo la a yirala k'a fɔ sa musaka min kɔni taara nin yɔrɔ in kɔni jɔli dafɛ o de bɛ jɔ sefa wari $350 ani 6 ɲɔgɔn bɔɲɔngo la ni o yɛrɛ musakaw kɔni bɔra Agence nationale d'investissement des collectivités et territoriales kun min an yɛrɛ ka jamana ɲɛmaw ye olu wulila ka taa se nin kɛnɛ in kan walasa ka se ka baaraw yɛrɛ taabolo lajɛ Aissata Mayiga ale ye ɲinini minnu k'a ko la an ka jɛ k'u lamɛn ɲɔgɔn fɛ. An ka sigida lakanali minisiri ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko walasa ɲamanko gɛlɛya yɛrɛ bɛ se ka ban an ka jamana kɔnɔ cogoya min na ko projet ba caman yɛrɛ kɔni bɛ u bolo mun bɛna na kɛ o yɛrɛ kɔni fura ye. Mamadu Samake a y'a yira k'a fɔ ko ni ɲamanbɔnyɔrɔba in kɔni ko a kɔnɔna la ko n'i y'a jateminɛ k'i bɛ taa sɔrɔ ɲamanbɔn kɛsu yɛrɛ kɔni bɛ a kɔnɔ walasa ɲamanbɔlaw bɛ se ka ɲaman kɛ o kɔnɔ ka sɔrɔ dugumala yɛrɛ kɔni mana fa ɲaman na o kɔni kɔfɛ kamiyɔnbaw bɛ sɔrɔ ka na ɲaman yɛrɛ kɔni doni ka taa ni a ye ɲamanbɔnyɔrɔba la Numubugu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la. Sigida lakanali minisiri Alisisa Mamadu Samake a kɔni y'a laɲini bɛɛ lajɛlen ka iteliya walasa baara ninnu bɛ se ka bila sen kan cogoya min na. N'i y'a jateminɛ ɲaman minnu yɛrɛ kɔni tun bɛ bɔn o ministère fanfɛla la o ɲaman ninnu de kɔni bɛna yɛlɛma nin yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ kɔni kɔnɔna la.
fɛn min ye Bamako maire ba ye Adama Sangare ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko kabini stade omnisport ɲamanbɔnyɔrɔ in yɛrɛ kɔni jɔra ko ɲamanko yɛrɛ kɔni kɛra baara ye Bamako faaba yɛrɛ kɔni kɔnɔna la. A y'a yira k'a fɔ ko ni ɲamanbɔn kura yɛrɛ kɔni bɛna kɛ sababu ye ka lafiya lase commune den commune 3 maaw ma barisa ɲamanbɔn yɔrɔ kɔrɔ in a kɔni tun ye degun caman lase nin yɔrɔ kofɔlen sigibagaw yɛrɛ kɔni ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu bɛ goudrondaw la minnu ka kioski bɛ garagetigiw o ni magasintigiw yɛrɛ wa a yirala k'a fɔ ko maa minnu bɛ baara kɛ goudronda la ni ɲamanbɔn yɔrɔ kura yɛrɛ kɔni kɛrɛfɛ ko fɛn min ye meriba maaw ye u n'a sigiyɔrɔ wɛrɛ yɛrɛ kɔni di olu ma ni ka u lawuli ka bɔ ni ɲamanbɔn yɔrɔ kura yɛrɛ kɔni kɛrɛfɛla la agence bam yɛrɛ kɔni jɔlen don ni projet in nafoloko ye o de ye agence nationale d'investissement des collectivités territoriales ale ɲɛmaaba Dr Lasina Kulubali a y'a yira k'a fɔ ko ni ɲamanbɔn yɔrɔ yɛrɛ kɔni banna labɛnna ko a baaraw bɛɛ lajɛlen mina di meriba maaw yɛrɛ de kɔni ma ko wa ko o baaraw bɛɛ lajɛlen mina kɛ sigida lakanani minisiriso yɛrɛ ka jateminɛw kɔnɔna la. Bamako maison des aînés kɔnɔna na campagne dɔ dayɛlɛla ka ɲɛsin ɲɛfurakɛ ani ɲɛlajɛ yɛrɛ kɔni ma a yirala k'a fɔ sa ɲɛbana min kɔni bɛ yen nɔ ni o yɛrɛ donnen don cataracte la ni campagne kɔni bɛ ɲɛsin ka se ka o yɛrɛ kɔni ka ɲɛw yɛrɛ kɔni laruwe k'a lajɛ ani minnu fana ɲɛ ni bana yera la ni a kan ka opérer o fana bɛ opérer nin bɛɛ bɛ kɛ falaki a yirala k'a fɔ nin campagne kɔni labɛnna kulu min fɛ sa o de ye conseil des personnes âgées du Mali maaw ye ani programme national de santé oculaire min fana donna nin kun yɛrɛ jigikɔrɔ musakako la a yirala k'a fɔ sa o de ye banque islamique pour le développement ani fonds de solidarité islamique pour le développement a yirala k'a fɔ sa min kɔni ye nin campagne kɔni kɔnɔna ye a bɛ se maa ba 6 ma minnu kɔni ɲɛ bɛ na lajɛ wa min fana kɔni ye maa 2000 olu de kɔni ɲɛw fana bɛ na opérer ka ɲɛsin min kɔni ye an yɛrɛ ka jamana sigida 12 yɛrɛ kɔni ma Aissata Mayiga ale ye ɲinini minnu k'a ko la a b'a ɲɛfɔ an ɲɛna. An ka jamana maakɔrɔbaw olu ka kuluba ɲɛma ni o ye Tayiru Jalo ye ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko nin baaraba in yɛrɛ kɔni ye jamana ka fɛɛrɛ de ye fɛɛrɛ min yɛrɛ kɔni b'a to bugu mun bɛ wuli ɲɛ sanfɛ o bɛ se ka kɛlɛ cogoya min na nin baara in sigira sen ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni banque islamique de développement maaw ka dɛmɛ de ye o ni fonds de solidarité islamique pour le développement. Professeur Lamine Traoré ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko bugu min bɛ wuli ɲɛ sanfɛ ko a yɛrɛ kɔni kelen don kɔlɔlɔba de ye an ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la n'i y'a jateminɛ maa miliyɔn 20 de bɛ anw ka jamana kɔnɔ wa maa mun yɛrɛ kɔni ɲɛ bɛ fiyɛ ka sababu kɛ bugu in ye o bɛ t'i jɔ fo maa 240 ani 40 bɔɲɔgɔnko de kɔni na n'i y'a jateminɛ ni bana kofɔlen fɛɛrɛ yɛrɛ kɔni bɛ se ka sɔrɔ a la walima a bɛ se ka kɛ a tɛ maa yɛrɛ kɔni sɔrɔ a ka ɲɛnamaya yɛrɛ kɔni kɔnɔna la nka bana in kɔni bɛ taa bɔ maaw la gɛlɛya bɛ maa minnu kan walima maa minnu ni furakɛlikɛyɔrɔw yɛrɛ kɔni yɔrɔ ka jan o fana kɔlɔlɔ ye mun ye o de y'a ye maa minnu kɛrɛnkɛrɛnniyalen don ɲɛ bugu in yɛrɛ kɔni furakɛli la n'i y'a jateminɛ i bɛ taa sɔrɔ olu man ca walima u tilalen u tɛ se an ka jamana fan bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɔnɔna la hali sisan nɔ professeur ka kuma la a y'a yira k'a fɔ ko ka nin bugu in yɛrɛ kɔni kɛlɛ anw ka jamana kɔnɔna la ko minisiriso min ka kɔɲɔ bɛnnen don kɛnɛya sabatili ma ale ni BID ni o ye banque islamique de développement ye olu de kɔni kelen don ka nin baaraba in bila sen kan walasa maa caman bɛ se ka opérer cogoya min na fufalaki la ka se ka bugu yɛrɛ bɔ olu ɲɛ sanfɛ. Professeur Traoré a y'a yira k'a fɔ ko kabini baara ninnu yɛrɛ kɔni daminɛna san 2018 san 2021 fo ka na se san 2022 wagatiw ma maa hakɛ min yɛrɛ kɔni opérer la ka bugu bɔ a ɲɛ sanfɛ o bɛ t'i jɔ fo maa 400 bɔɲɔgɔnko de kɔni na san 2023 in yɛrɛ kɔni kɔnɔna la laɲini ye mun ye o de ye ka se ka maa 600 bɔɲɔgɔnko olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ɲɛ opérer fufalaki la ka bugu yɛrɛ kɔni bɔ a sanfɛla la wa o baaraw na kɛ an ka jamana yɔrɔ 12 bɔɲɔgɔnko la ni o bɛ tali kɛ Bamako San Kucala Fana Joila Welesebugu Selenge Ɲɔnɔ Buguni Kolokani Kita fo ka taa se Jɛnɛ yɛrɛ kɔni ma. Wulikajɔ dɔ kɔni senfɛ guruma kɔnɔna na Gawo mara la Bamaciwale kɛba maa caman olu kɔni dajira o kɛra opération fɛ opération min n'u yɛrɛ y'a tɔgɔ da ko opération yɛrɛ kɔlɔsi o kɔnɔna na min an ka wolomasiri tabaw ye o kɔni ye munumunu salo gan ani ka sɛgɛsɛgɛli gan ani ka kɛlɛ yɛrɛ fana gan Bamaciwale kɛbaw kɔni na o kɔni wulikajɔ ninnu bɛɛ kɔni kɛra ka taa juillet tile 5 ka taa kuncɛ juillet tile 13 san 2023 o kɔni waliyara an ka fintigilakaw fɛ ni o k'olu ma ko bataillon de reconnaissance d'intervention spéciale Birisa Maw an ka jɛ ko waleyaw lamɛn ɲɔgɔn fɛ. Diripa maaw ka kunnafoni di sira fɛ u y'a yira k'a fɔ ko ni tile 10 wulikajɔ in an ka wolomasiri tabaw fɛ o tun kɛkun de walasa min kɔni tun ye Bamaciwale kɛbaw u bɛ taa u dogo yɔrɔ minnu na ka taa u dagaw ci ani fana min fana kɔni ye
bandiw ye ni olu kɔni bɛ taa bin maaw kan dugutaga siraw la ka se ka olu yɛrɛ kɔni dagabɔ maaw dala cogo min na walasa maaw yɛrɛ bɛ se ka u ka taga ni ka segin kɛ hɛrɛ ani baden kɔnɔna na. Halisa kunnafonidi siraw fɛ a yirala k'a fɔ sa ko min kɔni secteur 1 o kɔni dugu caman kɔni yaalala Woromasiri tabaw fɛ, Woromasiri taba minnu ni olu yɛrɛ dɔnnen don tɔgɔ la n'o o ye Brice maaw ye, i n'a fɔ dugu min bɛ yen nɔ n'o ye Tesit, Arabu, Fafa Guruma, Boya, Gabiru, Salata, Guna ani Bazi Guruma ni o yɔrɔ kofɔlen ninnu kɔni na ni min kɔni ye bandiw ani bamaciwale kɛbaw olu kɔni tun kɛlen don ka dagafin sigi ni yɔrɔ kofɔlen maaw kɔni da la. A yirala k'a fɔ sa min kɔni ye u ka yalayalaw n'u ka sɛgɛsɛgɛliw ye. A yirala k'a fɔ u kɛra sababu ye min kɔni ye dugudaw ye ka se ka taa maa ninnu yɛrɛ kɔni dagayɔrɔw ci ka bɔ o dugu ninnu kɔni kɔnɔna na, i n'a fɔ Tina Arnor, Taliyenda, Akuku, Sudehiri, Tina Gagi, Tagalat ani Harum. Tile 10 yalaw ani a lariwariw kɔni tɛmɛnen kɔfɛ min kɔni ye bamaciwale kɛba kulu caman ye olu kɔni dajira wa min fana kɔni ye maramafɛnw marifaw ka taa se marifakisɛw motow ani sɔrasi minɛn caman bolo kɔni dara nin caman kan. Wa an ka sɔrɔsiw ma dan o dɔrɔn ma, min fana kɔni sɛgɛnnamɔgɔ maa caman ye u kɔni tɛgɛda olu fana kan, min fana kɔni ye motow caman ye ka se ka olu yɛrɛ jeni cogo min na. Halisa Diripa ka kunnafoni siraw fɛ min ye nin wulikajɔ ye sa n'u yɛrɛ kɔni y'a tɔgɔda ko opération yɛrɛ kɔlɔsi, o kɔni kɛra tare ani foliko ye ka taa min kɔni ye nin duguma ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen ma, baw u kɔni nimisi wasara kosɛbɛ an ka Woromasiri tabaw ka nin wulikajɔw la olu yɛrɛ kɔni ka duguw kɔni kɔnɔna na. Min ye commandant Hamzata Aga Sidi Mohamed ye ni ale yɛrɛ ye Brice maaw n'o ye finitigilakan minnu olu kɔni bilalen don nin baara in na olu ka maa ɲɛma ye. Ale kɔni ye wele bila ka taa min kɔni ye nin dugu maa ninnu kɔni ma u ka min ye an ka Woromasiri tabaw ka u dɛmɛ u ka baaraw kɔni na, min kɔni ye kunnafoniw ka taa se min kɔni ye dɛmɛ suguyaw kɔni ka ca walasa min kɔni ye lakana ye o yɛrɛ kɔni bɛ se ka ɲɔ ɲɛ cogo min na an yɛrɛ ka jamana kɔni kɔnɔna na. Minisiriw ka dadala ɲɔgɔn ye o kɔni tɛmɛna araba tɛmɛnen juillet kalo tile 19 san 2023 fanga jabala la. Nin kɛnɛ in ɲɛmaya kun bɛ maa min bolo o de an yɛrɛ ka jamanakuntigi Colonel Asimi Goita. Nin kɛnɛ in kɔni kan min ye hakililan kura caman ye o taara wa jɔyɔrɔ kura dɔw fana kalifala maa dɔw la. Asata Ture ale b'a ɲɛfɔ ye. Ministre min ka baara ɲɛsin don mara cɛbɔli ma an ka jamana kɔnɔna la, Conseil des ministres olu ye projet de décret dɔw yɛrɛ kɔni adopté min yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ médaille d'honneur de l'administration du territoire o bilali la sen kan. I b'a ye k'a fɔ jamana a fantan naani bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni na mara cogoyaw la a yɛrɛ kɔni baaraw o kɛn bɛ maaw de fɛ, maa minnu ni o dɔw yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ collectivité territoriale la, ni o dɔw yɛrɛ fɛnɛ bɛ tali kɛ dugutigiw ale ni quartier o ɲɛmɔgɔw olu ni a ɲɔgɔnna caman. O maa kofɔlen minnu filɛ nin olu bɛ baara kɛ gɛlɛya dɔw yɛrɛ kɔnɔna la wagati dɔw la yaasa u yɛrɛ kɔni ka sigida o yɛrɛ kɔni bɛ se ka taga ɲɛ sɔrɔ. Maa dɔw yɛrɛ olu cɛla olu yɛrɛ ni bɔra k'u to u ka fasoden ɲumanya baara la, wa dɔw yɛrɛ fɛnɛ bɛ olu kɛra otage ye olu taara ka taa n'u ye. Ka kɛ ni o gɛlɛya ninnu bɛɛ lajɛlen ye u bɛ n'a ta o maa kofɔlen ninnu u sinsinnen don u ka baaraw kan hali sisan nɔ yaasa ka se ka lafiya da di dugumaw ma. O de hukumu kɔnɔna la o maa ninnu a ka kan jɔnjɔn ka kɛ olu yɛrɛ ye yaasa ka se ka u bila ɲumanya ale ni ka maa wɛrɛw olu ka se ka u nɔlabɔ hali sisan nɔ jamana yɛrɛ baara la. O de kama projet de décret dɔ o yɛrɛ kɔni adoptera yaasa ka se ka ni médaille kofɔlen ka o yɛrɛ kɔni bila sen kan. Médaille yɛrɛ a yɛrɛ kɔni bɛna di maa minnu yɛrɛ kɔni ma o ye minnu bɛ nin ministeriso kofɔlen olu ka bolofara kɔnɔna la, ni o dɔw yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ jamana ka cakabɔnaso minnu bɛ dugu ani ni jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔnɔna la minnu bɛ nin ministeriso kofɔlen olu ka bolo kan fo ka taa se maires bɛ o la, préfets bɛ o la, fo ka taa se diinɛ ɲɛmɔgɔw ale ni laadalatigi ɲɛmɔgɔw, fo ka taa se jeliw ale ni dugutigiw ana a ɲɔgɔnna caman. Association jɛkuluw fɛnɛ olu bɛ o la. Walima maa o maa de bɛ nɔ k'i ye baara ɲuman yɛrɛ kɔni kɛ ministère de l'administration territoriale olu ka hukumu kɔnɔna la i bɛ se ka ye nin maa ninnu cɛ la. O kɔfɛ ministeriso min ka baara ɲɛsin don an ka jamana ni jamana wɛrɛ koɲɛw olu ɲɛnabɔli ma o nasiraw fɛ Conseil des ministres u ye projet de texte dɔ yɛrɛ kɔni adopté min yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ tɛgɛnɔbilala min kɛra juru dɔ la min donna an ka jamana la mɛ kalo tile 3 san 2023 tɛmɛnen na o kɛra an ka jamana gouvernement ale ni Banque arabe pour le développement économique en Afrique olu ni ɲɔgɔn cɛ min financement o yɛrɛ kɔni bɛna tali kɛ ka se ka ba don an ka jamana ale yɛrɛ nafasɔrɔ sira dɔw la kɛrɛnkɛrɛnnena
Banque Ouest Africaine de Développement. Au accord kɔnɔna la Banque Arabe pour le Développement Économique en Afrique olu yɛrɛ kɔni ye kasabe min kɔni don an ka jamana la o bɛ tali kɛ dollar wari miliyɔn 50 bɔyɔngo la ni o yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ sefa wari miliyari 30 ani miliyɔn 681 bɔyɔngo la. O kasabi kofile min o filɛ nin o yɛrɛ kɔni bɛna don fɛn camanw da fɛ an ka jamana nafasɔrɔ sira ale nasiraw la. O dɔw bɛna kɛ baaraw olu dayɛlɛnni ye yɔrɔw jɔlen ni siraba dilanw ani kuranko nasiraw fɛ. Nasira wɛrɛw fɛ Conseil des ministres u yɛrɛ kɔni ye jɛna ka nomination dɔw yɛrɛ kɔni kɛ ni yɛrɛ kɔni dɔw bɛ tali kɛ ministreso la min ka baara ɲɛsinnen don an ka jamana ni jamana kɔɲɔw olu ɲɛnabɔli ma. Ambassadeur du Mali à New Delhi o kɛra général de brigade Félix Diallo ye. Ministreso min bɛ yen n'u ka baara ɲɛsinnen don kalanko ma an ka jamana kɔnɔ o chef de cabinet o kɛra monsieur Kalidou Dionbera ye ni ale ye auditeur comptable et financier chargé de mission au kɛra Mahamadou Kamara ye n'ale économiste ye. Ministre min ka baara ɲɛsinnen don kɛnɛyako ma o chef de cabinet o kɛra Monsieur Mamadou Guindo ye n'ale juriste ye a chargé de mission o kɛra Madame Nyanya Alou Traoré ni ale journaliste ye. Ministre min ka baara ɲɛsinnen don kuranko ni jiko ma o secrétaire général o kɛra Monsieur Djouro Bokoum ye ni ale ingénieur de l'industrie et des mines chef de cabinet o kɛra Monsieur Modibo Cissé ye ni ale expert en gestion et audit ye. Kunnafonidi nasiraw fɛ ministre min ka baara ɲɛsinnen don seko ni dɔnko koɲɛw ma an ka jamana kɔnɔna la ale yɛrɛ kunnafoniyaw di kɛrɛnkɛrɛnna min yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ biennale artistique et culturel du Mali édition 2023 ta o biennale kofile min ni a yɛrɛ kɔni sigira sen kan Moptikaw fɛ yen nɔ juillet kalo tile 6 ka taa se a tile 16 ma 2023 ni lajɛ kofile a kɔni kɛra kɛnɛ Mali yɛrɛ kɔni sera ka min yɛrɛ kɔni labɛn kalo 3 bɔyɔngo kɔnɔ ka sɔrɔ la a kun bɛ deli ka labɛn san 2 bɔyɔngo de kɔnɔna la wa a baaraw yɛrɛ kɔni a sera ka sigi sen ka jamana kɔnɔdenw olu ka laɲini de kɔnɔna la u ye min kɛ Assise nationale de la refondation o senfɛ lakanako nasiraw yɛrɛ kɔni na a yirala k'a fɔ ko nin biennale kofile min kɛra Moptikaw fɛ nɔ a kɔni kɛra nimisi wasa yɛrɛ kɔni ye o kama jamana kɔnɔdenw olu bɛɛ lajɛlen ye foli kɛ ka ɲɛsin camancɛ fanga maaw yɛrɛ kɔni ma ni lajɛba kofile a dayɛlɛnni ale ni a latuguliw olu ɲɛmɔgɔya kun talen don ka di an ka jamana camancɛ fanga ma colonel Assimi Goïta nka a baaraw olu bɛɛ lajɛlen dayɛlɛnniw kɛra Dr Choguel Kokala Maïga fɛ ni ale ye ministre ɲɛmaa ye a yirala k'a fɔ ni lajɛ kofile a kɛnɛ kan fɛn min ye an ka jamana a gouvernement maa caman ye fo ka taa se CNT ale ni an ka jamana yɛrɛ a cakɛbondasow caman maaw olu kun bɛ nin kɛnɛ kofɔlen kan fo ka taa se jamana wɛrɛ maaw ma minnu ni o dɔw bɛ tali kɛ Burkina Faso ni Congo la minnu nana ni lajɛ in ale kɛnɛ kan ni édition 2023 ta a yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye an ka jamana région 19 olu yɛrɛ maaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni yera a kɛnɛ kan ka fara Bamako district ta kan a yirala k'a fɔ ko fɛn min ye artiste ale ni animateurs o maa 2500 bɔyɔngo olu de yera nin kɛnɛ in kan wa fɛn min bɛ tali kɛ maaw la minnu ni olu kɔni taara nin lajɛli in kɛ n'a bɛ f'olu ma festival ye olu maa 300 bɔyɔngo olu tun bɛ nin lajɛ in kɛnɛ kan biennale in yɛrɛ jiriw ni o ye kiiritigɛbaw olu ka jaabiw bɔlen a yirala k'a fɔ ko Segu region ale yɛrɛ kɔni de ye sebaaya sɔrɔ tɔw bɛɛ lajɛlen kan o kɔfɛ Buguni ale ni Joila nin kɔfɛ san 2025 biennale o kɔni bɛna kɛ Tɔnbɔkutukaw de fɛ yen nɔ ministre min ka baara ɲɛsinnen don kɛnɛyako ma ale yɛrɛ kɔni ye kunnafoniyaw di k'a yira k'a fɔ ko coronavirus bana bɛ lahalaya mun na sisan an ka jamana kɔnɔ o kɔfɛ camancɛ fanga ɲɛma colonel Assimi Goïta ale ye wele bila bɛɛ lajɛlen ma u ka lakɔlɔsili kɛ u yɛrɛ la. An b'an sɛnsɛn ka don an ka jamana kɔfɛ kunnafoniw na o laseli bɛ ka ɲɛ an balimamuso Dadɔ Dukure fɛ. Arabado kalanden 448 la sira Kenya Kilibiyanfa dɔgɔtɔrɔso la ka sababu kɛ u ye ji matarafabali dɔw min o ye gwɛlɛya caman lase u kɔnɔbara ma o dantigɛli kɛra polisi ɲɛmaa fɛ John Niamu kunnafoni lase kɛnɛ dɔ kan Ɲamira Nord Sumara kalan ɲɛmaa n'o ye Claire Oyula ye ale ye taama kɛ kalanyɔrɔw la a y'a yira k'a fɔ kunnafoni laselaw yɔrɔ ko denmisɛnw ka kɛnɛya basigira. Somali finitigilamɔgɔw ye Al-Shabaab banbagaci 30 faga ni kɔmana 2 kɔni bɛ jate o fɛ kɛlɛ fɛrɛ dɔ yɛrɛ kɔnɔna la arabadon o dantigɛli kɛra minisiriso fɛ min ka baara bɛnnen bɛ jamana kisi ma. Somali finitigilamɔgɔw ye nin fɛrɛ in kɛ El Kura mara kɛrɛfɛ Galmudug ni Hirshabelle yɛrɛ kɔnɔna la o lasela minisiriso fɛ communiqué dɔ kɔnɔna na
bɔlɔlɔ sira Twitter kan. Minisiriso y'a yira k'a fɔ ko finitigilamɔgɔw ye fɛɛrɛ ɲɛsi banbagaciw ma arabadon darakadun waatiw la, wa u sera ka Al-Shabab ma 30 bɔnɛ u ni la. Russie jamana kuntigi Vladimir Putin tena jate sommet briki maaw yɛrɛ fɛ kalo nata la Johannesburg kɔnɔna la. O dantigɛli kɛra Afrique du Sud jamana kuntigi fɛ communiqué dɔ kɔnɔna la. Jamana kuntigi Vladimir Putin tena jate sommet kofɔlen maaw fɛ, nka Russie jamana bɛ se k'a nɔnabila ni u ka minisiri ye min ka baara bɛnnen bɛ jamana wɛrɛ baaraɲɔgɔnya ma, Monsieur Sergei Lavrov. O lasela communiqué dɔ kɔnɔna la jamana kuntigi Cyril Ramaphosa ka bureau fɛ. Mars kalo tɛmɛnen diɲɛ kiiribulonba min n'o bɛ wele ko Cour pénal international o kɔni ye lajɔli dɔ ɲɛsi Vladimir Putin ma ni ale kun kan ka ye sommet BRIC la utu kalo tile 22 ni 23 la. Afrique du Sud jamana yɛrɛ nɔba de bɛ bulo kofɔlen na. BRIC ye dugusɔrɔsira yiriwalenw ka kumaden fɔlɔ ye n'o ye Brésil, Russie, Inde, Chine ani Afrique du Sud. Talata don Cyril Ramaphosa ye dantigɛli kɛ kiiribulon yɔrɔ ko Vladimir Putin yɛrɛ ka yeli jamana kɔnɔ sommet koɲɛ la o bɛ kɛ sababu ye ka kɛlɛ yɛrɛ kun don ani Russie cɛ la. Melula Kungo n'o bɛ Janduba gouvernorat la Tunisie babayanfan ni tilebiyanfan cɛ a yirala k'a fɔ kabini talata don ko tajugu dɔ yɛrɛ wulila ni yɔrɔ kofɔlen na n'o kɛra sababu ye ka yɔrɔ hectare 8 yɛrɛ latiɲɛ. O lasera Samir Kuka fɛ kunnafoli siraw yɔrɔ ni ale yɛrɛ kɔni ye Janduba gouverneur ye. A yirala k'a fɔ ko fɛɛrɛw bɛ sen na yaasa ka dankari tasuma in la ka se jamanadenw ni yɔrɔ yɛrɛ kandali ma. Kuka y'a yira k'a fɔ ko ta bɛ ka sɛnsɛn halisa nka a ma se yiriw ma minnu denna. Ni ne bɛ dan sigi aw ka bi kunnafoni walawalali kɛnɛ kan ɲɛmɔgɔyaso ye min fara ɲɔgɔn kan an ka se ka laseli k'aw ye an ma filɛbaga mandiw fo sanga ani waati Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan. An ka bi an ka foli bɛ kɛrɛnkɛrɛn ka taa Getala Karata ni olu bɛ Kita mara la ko Getala Karata k'a bɛɛ lajɛlen ni su aw kan bɛ waati wɛrɛ ni Ala sɔnna.